An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sitima bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazarasa kalo 2 février kalo don bi o tile 16 ye ka bɛn 2023 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an bala k'a fɔ bi o tile 25 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ. K'aw ladɔnnen k'a fɔ kunungo sufɛ ni ka dugu jɛ kunun na Masina marabolo kɔnɔ dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Tɔngolongura jariwala tigilama dɔw de taara k'u bɛ taa ka taa mugujugu don i n'a fɔ kɔsa in nana hakili b'a la u taara mugujugu don yɔrɔ min na ni du kelen kɔnɔ n'a ma 7 bɛɛ lajɛlen n'i tora o yɔrɔ kelen in na k'u bɛ taa mugujugu don maaw ɲɛ sira la o mugujugu pɛrɛnna n'u ye maa 4 u bɛɛ lajɛlen kɔni kasaraw ni na o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya ye wulikɛjɔw bɛ sen na an ka jamana lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnna kabini kunungo dɔgɔfiri tarata dɔw ta kɔfɛ u ye wulikɛjɔw ta kunungo dɔgɔfiri fala kɔfɛ fo nin waati na marifaciw bɛ yen kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnna wulikɛjɔ kɛra B3 kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunun na u taara mugujugu dɔ don wula ni maa 2 ye kunungo B3 la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la banankɔrɔkaw fɛ yen n'aw hakili b'a la an bɔra ka musokɔrɔba dɔ ka fali fɔ kuna sini ka na kunungo fɛ u ye ka dɔ ka fɔ muso wɛrɛ k'ale bɔnna nin na k'a to dɔgɔɲini sen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na Ɲɔnɔ cercle kɔnɔ la an ka jamana lakanabaw olu ka mobili min n'i y'a sɔrɔ n'u bɔtɔ la tarata don ni jariwala tigilamaw y'u to fala kɔfɛ la ka mugujugu fili ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma n'o sen fɛ min ye dɔgɔfiribaka dɔ ye n'ale kasarala nin na n'o ye Fakini min bɛ yen ala ka hinɛ la ale kasarala nin na wulikɛjɔ kelen n'o ye jariwala tigilamaw kɛlɛ dɔ sen fɛ o dɔgɔnin a tɔgɔ yɛrɛ de Ibrahim an ko woni tɛ Ibrahim de don n'o ye dɔgɔnin ye ale tun ye kɔrɔkɛ muso ta o fana tora kɛlɛ in na ka sɔrɔ ka marifaciw kɛlɛ jariwala tigilamaw ni an ka jamana lakanabaw ni ɲɔgɔn cɛ kisɛ y'ale sɔrɔ ka to a ka furu la a kasarala nin na nin kɛlɛ kelen in tiɲɛna yɛrɛ ka digidenw nin du kelen in kɔnɔ la u kɔrɔkɛ bɛ yen jariwala tigilamaw kɛlɛli fana sen fɛ kisɛw y'ale fana sɔrɔ ni k'a ka fiɲɛtɔ ye a ɲɛyafala fɛ a yirala k'a fɔ baara minnu kɛra jamana lakanabaw tilala ka wele kunungo yɛrɛ fala kɔfɛla la fo nin waati na sɔgɔmada in na o marifaciw kɔni bɛ sen na an ka jamana lakanabaw bɛ wulikɛjɔ la ye a yirala k'a fɔ ko nin wulikɛjɔ minnu bɛ sen na ni nin de dili donna k'a dɔ bɛ dɔ la basigi lafiya ni fasoden bɛ yɛlɛ bɛ kule a nɔfɛ k'a bɛ ka sɔrɔ ni k'o sabati an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi ala ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra yen o Masina marabolo kɔnɔ Tɔngolongurakaw fɛ yen kunu sufɛ n'o bɛnna i ka dɔn k'a fɔ ka bɔ tarata la ka don kunungo araba la jariwala tigilamaw de nana mugujugu don n'a hakili b'a la an y'a kuma fɔ u ye mugujugu don Tɔngolongura ni Lotan cɛ o kɛra so ye du kelen maa 7 bɔɲango olu bɛɛ lajɛlen taatɔla u donnen fali wotoro kɔnɔ n'u halakira n'u nana se minnu wula n'u ye ni ka se ka denbaya in yɛrɛ na cogo k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kasara nin na o yɔrɔ kelen na u tilala ka taa mugujugu wɛrɛ don karisa de di ko daminɛ ka dabila u tɛ forontomugumuga ko ye u taara ka taa mugujugu don jariwala tigilamaw u ɲɔgɔnna wɛrɛ k'u to de la mugujugu in wula n'u yɛrɛ ye maa 4 olu kɔni maa 7 kasara nin na yɔrɔnin na k'olu kɔni bɛɛ tiɲɛ maa 1 k'o ɲɛ ci o de wulila o yɛrɛ kalotɔ ka tila ka na bɔ dugu k'a yɛrɛ ma dugulamaw y'a to yen fa fatura sɔnni dugu ka jɛ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma Moribo Jara ka bɔ Tɔngolongura ale b'an bolo nɛgɛ ka b'a ɲɛfɔ an ye e jɔni tɔgɔ ye Moribo Jara ka bɔ Tɔngolongura Moribo an ye kunnafoni sɔrɔ ko tarata sufɛla fɛ ka dugu jɛ kunungo araba la ko jariwala tigilamaw nana k'u bɛ mugu don aw fɛ yen nɔ ko o mugujugu dɔ senfɛ ko mugujugu min wula n'u yɛrɛ ko manani ko don k'a bɛɛ kasara nin na a ko kɛra cogo di Abdoulaye don o sura minnu bɛna mugu don a fɛ ala ka kɛla u nana sufɛla fɛ su 11h waati a kana bomu senyɔrɔ fɛ dingɛ sen n'a b'u bolo kɛ bomu sen ka don ka tila k'u bɛna batiri filiw fɛ a tilatara n'u y'a maa 4 ka maa 7 fa yen nɔ aw bɔra kalama cogo di a mankan ba bɔlen an bɛɛ girinna ka wuli ka taa dɔw la n ko wa ko mini wulila ni pɔn dɔ ye mini wulila ni pɔn dɔ ye an bɛ sɔn ka bɔ ka taa kungo kɔnɔ an y'an dɔ dugu dawolo fɛ yan anw di maa tɔɲɔ n'i k'i bɛna an tɔɲɔ ala b'an ka kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ an y'olu bɔ mɛ kɛ mankan bɔ f'an ɲini
andole la kele bana ma tonna na si angere ta ta doro bora ka be ango maji kana soma dugu ta je wati mi o tara lahara ango maji kana go yala ngu ka toyi na so bumbal ma so da ko no bo bora yoromna kada so ma sa ba dame yeno olu yoru be ta ma lahara anya moto sina minona am saru ko furo do be yano anya moto sina mina ta se fo yoroma ka moto no bo ta anya so uni munu nane do olu tara ni moto ko ni abla ko ni obaga a bari foni bi abla kama ya do ga damne gem ma shite ko an la ta si mega dula ame ma ga bamne ame ma ga sara mene ango andi jenaide an ye silama ko ma bina andu ga silama ya kono misri ni fo ma ba kibina yela ma ka ke ndaje ango andi so ma yona silama ya sura ba abla le de gut na ta ko dongo ni je dungo do kana on donyo anya to alama ngo ala ka nga jigusara ala jigusara damne bi wani adamne ne ala fe mama ko fi tando ki ko ndonyo abla ni adamne ne wa anya to alama ala de ba ngo keleke ni min kɛra maa ninnu u bɛ deli ka taa don yɔrɔ min na u mugu in kun taara don o yɔrɔ kelen ninnu de la. a taara don o yɔrɔ kelen la sangajan tɛmɛnen maa 7 ni bomo wulila n'o ye an ka musow la denmisɛnninw na a n'o kɛrɛfɛ a tɛ tɛmɛ mɛtiri 3 kan u taara don ka kɛɲɛ ni o kɛrɛda ye coyi an bɛ ala fo k'a barika da an ko an di maa to an ti tɛ diɲɛ maa si ma wa maa maa n'i k'i bɛna bɛn an ka kɛ anw dɔn yan Ablaye ala ka don anw ni cɛ. nin kɛlen dugu bɛ cogo di sisan. Alhamdulillah duguden bɛɛ nisɔndiya bi ka sanga ni ko kɛcogoya yɛrɛ ala bolo. min wulilen n'u ye a y'u kɛcogo jumɛn na. a y'u bɛɛ halaki filɛyɔrɔ bɛ dɔw la dɔɔnin nka filɛyɔrɔ tɛ dɔw la a dɔw kɔni sogo bɛɛ yɛrɛkɛ an bɛna faama wele k'a fɔ ye o kana jugu ta ka bɔ an dala dɔrɔn a banna. kuma laban min bɛ ne bolo hali bi k'a fɔ faama ye u ka wulikɛ dɔw siya bɛɛ kɛ u kana anw dɛmɛ anw mago b'o de la bi kɔni anw ta an nkalon bɔra a la ka a cɛ da kɛnɛ kan ala yɛrɛ fɛ jamana bɛɛ o seere bɛ Ablaye an bɛ wele wele da ka faama ye ale binna bi o kana anw dɛmɛ jabaw ma se ka da malow ma se ka da u bɛ dɛmɛ o dɛmɛ kan an b'a ɲini faamaw fɛ u ka wuli u ka n'o dɛmɛ de dɔ a ma an bɛ se ka an yɛrɛ balo cogo min na. an balo den k'a fɔ ni tun ye Modibo Jara in ka bɔ Tugulongura ni Bama ye dɔlen dala minɛ maaw bɛ jigin Bama na gansan k'a sɔrɔ u fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɛn ɲini kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ bi ni n'a ɲɔgɔnnaw an ka jamana kɔnɔ yan ka taa mugujugu dɔ maaw ye maa siya bɛ deli dɔ bɛ tɛmɛ sira kan wa n'a fɔra k'u ko diinɛ de don f'u bɛ tila ka k'u bɛ wajibi dalu dɔw bɔ ka f'i ye an bɛ dugawu kɛ ala ka n ka jamana don kɛrɛnkɛrɛnnenya walejugu kɛbaa olu kalo de bi la n'an bɔra ye B3 la u taara ye ka taa nin waleya kelen ka taa mugujugu don foro dɔ la k'a ni donso sinɛ u ka foro tun man jan sira kan o sen fɛ kunungo maa 2 yɛlɛla o kan o maa 2 bɛlɛlen kɔni jɔngina olu bɛ labitani an bɛ waati min na ko bi yaasa k'o pɛrɛtikɛ di an ma Baba Sango n'ale jeliba ye ka bɔ B3 la ale b'an bolo nɛgɛ k'a b'a ɲɛfɔ ye e jɔnni. Ne tɔgɔ ye Ba ka bɔ ɲɔnɔ B3. an ye kunnafoni sɔrɔ ko tarata sufɛla fɛ ka dugu jɛ kunungo araba la ko jariwala tigilamaw taara mugujugu dɔ don B3 la ko f'a kɛra sababu ye maa 2 yɛlɛla kan ko ka maa 2 in jɔngin a ko kɛra cogo di. Ablaye kɛra tarata su ka dugu jɛ araba la jariwala tigilamaw nana B3 foro la o nana mugujugu don B3 foro la. Kunnafoni yɛrɛ dira an ka dozorakaw ma u ye commandant wele k'a f'u ye ko yelen bɛ kungo kɔnɔ. Faru ko kuru tɛ jaw n'a ma bɔ min don fana dugu jɛlen an ka dugutigi conseiller to denkɛ cɛ 2 olu taara yɛlɛ mugujugu in kan. Mugujugu in kɔni a kɛra min ye o 2 bɛ dɔgɔtɔrɔso la bi mugu kɔni don ma an ka B3 foro de la yan Ablaye. Faamaw k'a lajɛ u k'u ɲɛsin B3 ma an b'a tigi dɔn mɛ n'an y'a tigi fɔ o tɛ ka n'u minɛ kabi donso wula wala ka minɛ don ka sababu kɛ ko donso wula yen nɔ. Ne kɔni mun kɔni fɔ faamaw ye Asimi n'a jɛɲɔgɔn ye u ka sabali u k'u B3 mafila donso ye sogo bɛɛ kɛ k'a ban B3 kaw yɛrɛ ne kɔni tɛ fɔ B3 cɛ n'a muso u ka sabali sa an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka foro nin ka se ka baara kɛ u ma warijugukɛlaw b'an fɛ yan u bɛ kofɔ ni faamaw wulila u b'u wele ko faamaw bɛ na ni donsow wulila u b'u wele ko donsow bɛ na o tigilama bɛ sɔrɔ a faamaw ka na n'u nana an b'u jira u la u b'u minɛ an b'a ɲini faama fɔ ko hakili to donso ni donsow ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn jamana in tɛ baara dɛ kelen yɛrɛ la ka fɔlɔ a y'o taama ka ja dɔ wɛrɛ bɛ ɲɛfɛ sinɛ ye cɛdenw wuli u taara ka taa lajɛ olu jɔlen bɛ mini kelen wulila dɔrɔn kelen nana tɛmɛni ni mɔgɔso ye dɔrɔn ka taa ɲɛfɛ dɔrɔn o taara yɛlɛ mini kan a wula donso yɛrɛ jɔlen ɲɛna ka ta banna donso yɛrɛ ɲɛna yɛrɛ u y'a don foro kɔnɔ sira yɛrɛ de kan sinɛ ka foro n'a tigi bɛ dancɛ bɔ u taara don foro kɔnɔ sira in a tigi tun y'a dabɔ mun kama ala y'a o kisi u ye mini wuli ko 4 ye B3 la mini wuli ko 4 a bɛɛ bɛ wuli B3 foro kɔnɔ an bɛ dɔrɔn ko an k'a lajɛ sa an ka sabali sa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sa hɔrɔn bɛ jɔ ko sabali an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sa kɛlɛ tɛ foyi ɲɔ dɔ kɛra jadisiya in na sa ka sabali an k'an bolo di an ka foro ka sa ɲɔna kungo yɛrɛ tɛ tɔso mana de Ablaye. an balodan k'a fɔ nin tun ye B3 jeliba kɛrɛnkɛrɛnnena Baba Sango a fɔra an bɛ dugawu kɛ basi lafiya la k'o sabati n'an bɔra ye ko jariwala tigilamaw u ye jaga fara ɲɔgɔn kan dugu dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnena Dibugu ka taa se Kɔnɔmani bɔrɛ 80 ani bɔrɛ 5 wa ko wele bilala fangaw ma a na kɛ ɲɔnɔ kɔni k'i ka dɔw tilala ka taa n'u ye yaasa ka pɛrɛtikɛ an ma Dibugu sama b'an bolo nin waati in na a b'a ɲɛfɔ an ye ko a kɛra cogo di. Hali don
ko manu dara ko muta ko bora mu ko man da bora bi ron diru ka ata ta mo bora bi se ja le bora diru ko yele ka fi kamni nyo meta ko ta nyo ta ta ani nyo tra mu ngale du kele ko man kele ndibu abbaji le bora bi se ndiru go bora kele ni ma sara ko ke ta fla wa aw mi tuwaro do maka fu be ko sara ju ti ta na fara tuwaro ka ji ma su ti ta ya no mo ko no ma da ko ni tege ko yera ko ni to ko ma sa ko ni ko na ba ka to ma ka ko ko no te bala ngoni dongo do ko ni no no dongo do no no mi no no bala ta ka ke aw ko panga wile fabian zo wile kana ko man da ni aje ne bora bi se ni duru en ala te bora buru de ma wa ko ne de ya fo ka fo ta ndo era ko na fo ndo yi su do mo do mene to ngura o mo bi kene ne bu ga kan a do de tami ale ko sa na tara sigina ka ta sigina ko jako ta ko mobili njena sigina nyo kiboro de fama ma fama sala nere de wile ka fu ni mobili e be sam ka fu na ndu ma ka de ma sima ta la al fa mudi mu da ko nyore fa nyama mobili ndu ma dozo ni soro su ko ni fara nyanga ka dam na sa ko soro nyama ni soro ni dozo mo ko na kala ndiba do ko dozo do ka de matme wala ko nu fara soro su ka ko kala mi juwa ka tape dozo mu de matme wala ko mo do ko nu bi fa ne ga do dozo nyama do wi dozo mu mara nu ti de matme wala ko buri to ta li sira ku de faruka nu mo ko ni ka kala ndiba jena nu ni dozo ka je ka fa no ka barange an gana sarama fu na men ya sarafa uru de sara ni an dona kala uru no kai ati gude na ku samo de fa an dozo de dona kala uru no kai o no tamaka an dra daga uru ba kala sara an de sara so jigi bi kammo pe domla ado dozo mun dra ma kene alko fanga la nga ta falla mo de tali dum an ma ko no de sokata mo duru ni kele kero ko tugo na ko kwati an on de falla an de bu begile do bi siko bo kere ta tugo ma fa gadde ko no be tugo ma habla tugo ko na e ba yiro do me te ta mo ni mo ngo dura ko da fa le ba be ro ta ta ni mo do be ko ina ma bara a nye nda ba ba ko kele ta kana diga ta tere ni so ni ko no bara je no do bara a ba kana gele ta ta be ko an di fa so jamba an amuru be an do kele la an no so ju de no fe alu ni na kana mo ni kana so ga fa ni na bugeli fa ni na ka laka boy kana kuna sura o kala kuna sura ado mo chama ta yura fajira onde duna de ngo angin pe kama ka joy anga mo ko dam zaman na dabara ambalo na ka foni tu dibugu samani tu ari kanye amed dugo ke faso kolosmo ina mbele gele be kulela ni we ala ka jamani mbla basin lafia mene kono nambura ye banangoro o mara kona la akwani ngele be sangani wati be le kona na musola ka balaka kasara unina na hakli bala kalo mi namboro kona ye musokroba do ta foye ku tarafa ashuira ka to dogoyini na wani kele fana kuna siningo no bena tarata makana kunungo fe utara muso were ka to fana fa dogoyini se fe wa fali dama tere ku kunye ayoro do ko lu ko ni sebe koro jongi yasa ka pratique de ama Abdurrahman Jakte radio barakela e ali anye fo Mohamed Samake ka pma barala angalame Abdurrahman Jakte kabo banangoro radio barakela banangoro radio Sabati FM na ay kuna fon so ka fo tarasa do ko musakaro do bonana ni la ako kara tugudi Mohamed Samake akera nyakola ani banangoro mo janyona dinga ngole tigla mo dante ngole tigla mo no wubina kanka fencha manke ala ka soroka agochi ngulo la ka nyeda am fa bela chen muso ngone to ko batara wuri ya kutara logo yini la dara logo tigede la atara logo tigede la utara biya kan ngane dinga ne wale nkala anga sigida konnana linteshi foloi nteshi flanai sien sabana ne akera sebi fona ne kanga ta ani nani bonyonko kero wati aru bora kuna foni kalama chukuri lala Samake nyafala ale bi ni no le nyafala bala fala ko nyamgo ya le de an wule ka kuna fon dan kuluka mashima ye akero la kena ama mo ya kero la me angone ame nyama dalula asisab se sanjoluma asisab ta san bidru an kili famawla donera famawtara consacre spurere na dugona po iner wakati la jarajo bora de kera kunu arabado o kera arabado abala diger la amiseka wulule ma daminke jamana nyemgo nyan fe deli redu ka nyini ufe bake ala re jati kama banangoro sanangoro ba wuli sibu gendarmerie be sinu police be sinu me ka an kala kanan kenen gechgo alla o kala je ko sabalu ko wuli walla asbati an asigi dawla wala sa an misika an era soro chukumina sino ni taka chukuna jara sa ni mai ambalo dan ka foni tu Abdurrahman Jakte ni tu ali kanya radio barakela do Mohamed Samake pma barala mbe dugo ke mamunu bini mbara nunu ke hali ni foi ma ka fo shini la harak munun ba ke mbada ga miriti soma miri re kana soma e ka miri de ko dondo la kera to itina to chie ha ni ka ba ko ide ame femi fo masara mani nya bula yara bala ka furabu kelnya bala yele ka woro nyema namborai ambalo na ka fo ko lonje ba ka fe yorombe wele dugumbe we ko kajana olu yesikana ma mafla dugu shifina ka oni dozola ka chestre kele ko kuma bagan juena kele otuna ka yere ka fatoye nga bala ka na fulu bo ka to ga barada o ka ta sanu ke ka mau ka managwa mama nani sika kera la jenasin dozola ka yiteke kala
ka mene ka di kajana lakanaba ma kajana lakanaba yu bla ube kolonjaba ni watina ya saka pratique da man chaga nyambe no mo Traoré ale bambolo ni watina nega ka jone ka bomini ne to e Mahamadou Traoré ne kuna fundila e ka bo kolonjaba Mamadou Traoré nye kuna foni soro ko tarata do ka duguje kunu araba la ko tege dara mogo flaka kolonjaba marabulu kono na kajana ako kera chugodi ki era fo ka kuna foni jele dili la tarata chula ma ka duguje araba la kajana ka fe tege dala ma flaka ma folo ale ko ni kunye iyere ke fatoye kabini donja abina dugu kono abina kinisa hotel ferlo bulo muga kadabo muga na abina kinisa keme abasa aba mina bitane dugu kofe kanabo keme la kana atoka abi kinisa wafla ni benata akredo ki yere bla fato ya saura la jatimiro burra aka anga hotel ferlo ulu jena ka kuna foni di anga jenesiuma kata tanga dozo la kauma u tigadi nyoma u la ka lara wulike ni ga se ku tigada chainka unana kana di fangan tigila mɔgɔw ma kajanakaw fe olu fana kɛnbɛ ka sigasigɛli bila sen kan olu fana y'a ta ne k'u sina ye kɔlɔnjɛba kana bila fangan tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ waati min komi sisan a bɛ fangan tigilamɔgɔw ka bolo kan sigasigɛli tɔ o bɛ sen na kajanakaw fe halisa min ye misi zone dɔ ye ale nana ka n'i dan dora da la misiw mana minɛ daminɛ waati min na ale bɛ bɔ ka misiw minɛ ni ka taa ni misiw ye min ye misigɛdenw ye olu fana sera ka ale pɛlɛnpɛlɛ k'ale ye ka ci di an ka sifinakaw ma n'o ye jeunesse ye jeunesse ka fara donsolakaw kan olu fana ye larawuli boloda ka taa yɔrɔ kofɔlen na a ɲɛ da olu kan a y'i sentigi ani kolaban kɛ ka t'i dogo tontu dɔ la songɛ in n'o ye misi zone ye a dogolen kɔ tontu la jeunesse donsow u ye tontu lamini songɛ yɛrɛ bɛ min fɔ i b'o dɔn ko nin waati in na ale kɔni bɛ tontu la yan mɛ cɛ o cɛ n'i donna tontu na i ka dɔn k'a fɔ n'o kɛra min ye ko diɲɛmɔgɔ b'o langali Kajana donzoba a ko a ye yɔrɔ lamini to yɔrɔ encerclé Kajana donzoba a ye wulila k'i kari tontu la u cɛ fila u taara kɛlɛsara tontu la an kɔni sɔmina min na donzoba bɔra ni a sirilen ye ka na bi jama cɛ ma o fana y'a minɛ o minɛcogo kelen na k'a di fanga tigilamɔgɔw ma kajanakaw fana y'u senfa ka na ni a ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen a bɛ kɔɲɔba fanga ka bolo kan nin waati in na sɛgɛsɛgɛli tɔw olu bɛ sen na Abdulaye Kulubali an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala n'a sɔrɔ n'u nɔ bɛ ko la sɛgɛsɛgɛli kɛbaw olu ka baara olu ka se ka yeli da ko kan mɛnna ka ko ni tora ka ko ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa an bɛ dugawu kɛ ni n'a ɲɔgɔn fɛn bɛ yen Ala ka fura bɔ a kelen bɛɛ ka woro ɲɛma n'an bɔra ye sumuninkaw fɛ masina marabolo kɔnɔ na wulikajɔ min kɛra dɔgɔfan ye yɛrɛ kɔnɔ na n'a kɛra so ye ne ka maa dɔw kasara u ni na fɔcogow la filitigilakaw dɔw de taara kɛrɛn na u yɛrɛ ka fɔ la irisi sɔrɔsilakaw dugu kɔnɔ na maa caman ka fɔ la k'a kɛra fili minɛ kɔnɔ nka ko baaraw bɛ sen na k'a ko ɲɛɲini hali bi nka dɔw ka fɔ la ko dugu in tɔgɔcɛw de silen don dugu in ma maa dɔw ka fɔ la k'a fɔ ko dugu in kɔni k'a na kɛ k'u ni jadɔla tiramaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o kuma minnu bɛ ŋunuŋunu na bi min ye dugu in kɔnɔna ye Musa Kulubali ale b'o kumaw jaabi ka bɔ Sumuni an ka labɛn Jadisi ye min da Sumuni kan a ma da Mali dugu si kan u ye pitinin min gosi a bara k'a faga Yakuba Katile dɔgɔkɛ den de y'o ye ale yɛrɛ an tɛ se k'an bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ ale ye Jadisi ye cogo si la parce que mun na Jadisi y'ale ki wotoro jeni k'a da kɔgɔ kan k'a fofo k'i t'a bila yɔrɔ dɔrɔn k'u bɛna mugu cɛ a tilaliw la ko boli wallahi billahi a kɛra Ala de ye ziiri fɔ Sumuni bɛɛ b'a kalama o de ni tora na a dimina a taara jamana kɔnɔ Yakuba Katile de y'a wele ka bɔ jamana kɔnɔ o bɛ se k'i ye Jadisi yɛrɛ cogo di Abdulaye Kulubali ni y'anw dabali ban dɛ mɔgɔ mɔgɔ salen ye ni Amadou Traoré Jakarija Gindo Burema Kulubali Sanusi Tangara nin se kelen tɛ yen min da yɛrɛ du balokɛla de n'a bilala yɔrɔ min y'a bila i de Asimi kɛ bon Sumunikaw bolo cogo min na tɛmɛ Sumuni bɔfu ye cogo de ye nin ko in na a ye dabali ban quoi denmisɛnninw n'a ye balontan tirage yɛrɛ kɛ sisan a don bɛɛ de ko Asimi kɛ n'olu tɔgɔ taara ye Jadisera k'o faga kuma si t'u taara an bɛ Asimi de kɔ ne jajɛ min bɛ k'aw kan ne jigi karila n t'a dɔn b'a kɛ cogo min na anw ni Jadisiw bɛ kɛlɛ la an ye san 4 jala kɛ motow tora la wotorow tora la mɔgɔw ni tora la an ye misi bɛɛ kɛra maa kelen de ye maa min ye misi bɛ cɛ ka taa Jadisi ni diɲɛ bɛɛ ko a ye bɛn ni bɛn sabatira ni ɲɔgɔn cɛ o ni bɛ Jadisera ye kelen min Sumuni bɛɛ ni tɛ yen maa min bɛ jaka di Jadisi ma Sumuni bɛɛ maa tɛ yen maa min ni Jadisi bɛ kan kelen kan a tɛ yen ne bɛ se k'a seereya ne ye Sumunika ye ni fɛn min kɛra a kɛra Ala doni de ye an kɔni b'a ta ni Ala ye o t'an dusu kɔkɔmalen don bi kosɛbɛ dɛ wallahi an salen don an t'a dɔn an bɛ min yɛrɛ kɛ bi. an balodan k'a fɔ ni tun ye Musa Kulubali kan ye a ko an balodan k'a fɔ baara in kelen ni sisan cɛ min ye mara ɲɛmaw ye olu ye wulikajɔw kɛ ka taa se sigida ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔw bɛ sen an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o y'a ko ɲɛ ye Ala k'a dankɛnɛmaya jamana in k'a basigi n'an bɔra ye CNT ko da la a yirala k'a fɔ min an balakaw ka nɛgɛkɔrɔsigi hakɛtɔ bɛ kuma kɛrɛfɛ jɛkulu minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na n'olu ka baara ɲɛsinnen b'o koɲɛw ma u ye wulikajɔw kɛ ka lajɛrɛ dɔ kɛ CNT maaw
k'a dɔn bi mun de kan ka kɛ o ko min bɛ sen kan sariatigi dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ maître Kadijatu Kulibali baara in kun ye fɛn jumɛn de ye ale CNT ma a b'a ɲɛfɔ ye an ka lamɛn. bi ɲɔgɔn ye CNT musow nana CNT musow dɔrɔn tɛ CNT cɛw dɔw fana bɛ yan nɔ an nana bi ka na ɲɔgɔn ye min na ɲangata tɔɔrɔ min bɛ musow kan surtout denmisɛnninw kan an nana bi ka na hakili jagabɔ kɛ diɲɛ lamini jamana bɛɛ bɛnna kan ko o don ka kɛ hakili jagabɔ don ye yaasa an bɛ se ka tɔɔrɔ min bɛ musow kan yaasa an bɛ se ka solution sɔrɔ la cogo min na n'i taara point G fistuleuse minnu bɛ point G n'i taara yen de i b'a faamu an ka bi kuma i b'an ka bi kuma ninnu faamu parce que ɲangata dɔ b'u kan n tɛ se ka ɲɛgɛnɛ minɛ bɛɛ banun na u cɛ banun na u denw banun na u ka famille mɔgɔw yɛrɛ bɛ banun na mais o bɛ sɔrɔ mun fɛ musow ka nɛgɛkɔrɔsigi kɛ ko juguya o de nana ni o bɛɛ ye donc an nana bi ka hakili jagabɔ kɛ yaasa mɔgɔw ka se ka faamu ɲangata min bɛ musow ka nɛgɛkɔrɔsigi la a bɛ ɲangata min se musow ma yaasa an ka sensibilisation kɛ yaasa musow bɛ se ka bɛn ka a dabila cogo min na a ka kɛ san 30 ye sisan an bɛ ka sensibilisation kɛ parce que nɛgɛkɔrɔsigi in ye an ka laada dɔ de ye min daminɛna a mɛnna kosɛbɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ région dɔw bɛ Mali la olu yɛrɛ t'a kɛ yɛrɛ mais minnu b'a kɛ u y'a kɛ laada de don a daminɛna a mɛnna a tɛ k'olu ɲɛna k'u bɛ ka degun kɛ u denw na u t'a dɔn f'a ka ɲɛf'u ɲɛna de donc an k'u ka sensibilisation de kɛ fɔlɔ en tout cas CNT kɔnɔna an b'a fɔ k'an bɛna loi ta fɔlɔ dɛ an k'o ka sensibilisation de kɛ yaasa mɔgɔw bɛ se ka faamu a ɲagata a bɛ se ka min se mɔgɔ a tɔɔrɔ bɛ se ka min se denmisɛnninw ma yaasa a bɛ se ka dabila dɔɔni dɔɔni. an b'a lɔn k'a fɔ maître Kadija Kulibali ni tun ka ɲɛ min da ka d'an ka jamana la k'o sabati n'an bɔra ye MONUSMA kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu dɔ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na kalataw ma kɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ kalata jɛlen cogo min na jaabiw ka bɔ basigi lafiya kɔnɔ na o kɛra fara ɲɔgɔn ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ko yɛrɛ a sigikun ye mun de ye jamana wɛrɛw olu ka se ka ye an ka jamana kɔnɔ na minnu y'a baaraw kɛ ka hakililaw di ɲɔgɔn ma cour constitutionnelle ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ta i kɛ bayi la baara in kun ye fɛn jumɛn de ale b'a ɲɛfɔ ye an ka lamɛn. ka taa résultat tɛ taa mankan kɔ n'i y'o jate minɛ minnu bɛ mankan kɛ i bɛ a essayer k'u fara ɲɔgɔn kan kabini élection ma kɛ a ka ɲɔgɔn faamu sur les règles du jeu loi électorale bɛ yen ka expliquer pourquoi nin décision taara ka da kun jumɛn kan a réponse bɛ loi électorale kɔnɔ ni jama lajɛra la sisan ka an bɛɛ ka jɛ ka an ka hakililaw falen loi électorale kan n'an bɛnn'a kan a bɛ contestation dɔgɔya u nana an dɛmɛ dɔw bɔra Benin dɔw bɔra Centrafrique olu nana dɔ bɔra Tunisie dɔ bɔra Sénégal u bɛɛ bi yan bi u bɛna an n'u bɛɛ jɛ ka sigi u ye min expérience min vécu ka jamana na ani an bɛna min kɛ yan nɔ an bɛ jɛ ka kuma a kan pour que an ka ɲɔgɔn faamu a la u k'an bilasira n'u ka hakililaw ye c'est pas forcé k'an k'u ka hakilila bɛɛ ta dɛ mais ɲuman min b'a la an b'o ta u bɛ se ka an fana ka hakilila dɔw ta ka segin n'u ka jamana na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye bayilabaye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ a ko ala k'a bila bɛn ni kelen ɲa basigi lafiya ɲɔgɔn faamuya ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn ka fɔ point kaw fɛ yen olu ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasali tɔnw olu ye ka dɔn ka fɔ baarabilaw u b'olu la n'u y'a bila u bɛ tila k'a ta n'u y'a bila u bɛ tila k'a ta gɛlɛya minnu b'u kan a kuma bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ ka bɔ maa min da o ye syndicat yɛrɛ u ka ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ nginda la dɔrɔn ale b'a ɲɛfɔ ye an ka lamɛn. a bɛ san 2 bɔ sisan an bɛ mouvement de grève la laɲini dɔw kosɔn an y'a daminɛ ni don 2 ye a tila ka kɛ don 3 ye a kɛra don 4 ye ka taa don 5 la an ye wagati dɔ yɛrɛ kɛ n'an ye dɔgɔkun bila an bɛ dɔgɔkun baara n'an ye dɔgɔkun bila an bɛ dɔgɔkun baara mais o bɛɛ n'a ta an ma lamɛn sigikafɔ ma kɛ n'an ye sigikafɔ kelen min kɛra n'an ye n'o kɛra juillet kalo la san 2021 na lahidu dɔw kun dira an ma lahidu 3 ministre fɛ nka a ma bɔ a sira fɛ hali bi an ka laɲini dɔw bɛ yen depuis o wagati hali bi olu dɔw o ma ɲɛnɛbɔ laɲini ninnu ye jumɛn ye jamana sariya fɔlɔfɔlɔ o de sɔsɔra cogo di loi dɔ bɛ yen ko loi 98/012 o loi min de b'a fɔ ɲɛmaw ani baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ dɔw de bɛ yen i tɛ se ka baarakɛla ta k'a bɔ a ka yɔrɔ la ou bien i tɛ se ka décision ta baarakɛla kun kan k'a sɔrɔ i m'a fɔ a ye wa n'a décision fana bɛ ta a ka kɛ ko décision nin a sigilen don sariya de kan donc o sariya nin u y'o sɔsɔ wa fana syndicat ya la n'i ye syndicat ɲɛmaa ye bɛ u man kan ka i bɔ i ka yɔrɔ la ka taa n'i ye yɔrɔ wɛrɛ k'a sɔrɔ e de m'a laɲini
donc an y'an to grève de la o y'an ka syndicat ɲɛmaa ta ka bɔ an kunna ka taa n'a ye gouvernorat de district de Bamako ka bolo kan donc o b'o sariya fila sɔsɔ filanan ye min ye pongekaw 2006 ka taa 2011 la u ye wari dɔ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 348 ɲɔgɔn na olu ye wari fara ɲɔgɔn kan donc u ye wari min fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo 300 ani 40 ninnu ɲɔgɔn na pour que ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ ka d'u ma bɛɛ k'a ka soni jɔ a kan mais mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 46 hali bi olu m'u ka yɔrɔ sɔrɔ u ka wari fana taara donc u sera ma kan ka nin kɛlɛ in k'u ye pour que u ka se ka don u ka hakɛw la donc an y'o ɲini wa fana ponge nɔgɔlen don baarakɛminɛn fɔra k'a nana ponge nka baarakɛminɛn minnu ko fɔra u ti ponge nafalaw ye u nana ni ambulance 6 ani mobili 3 ɲɔgɔn na tuguni ko k'o kɛ direction ka kursikɛla ye ambulance 6 dun an k'o o place ti ponge mɔgɔw bɛ yɔrɔw la yɔrɔ janw na minnu tɛ ka ambulance sɔrɔ ka na ponge mɔgɔw bɛ hali bomɔgɔ yan i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa a bɛ f'i ye k'i ka banabaatɔ kan ka taa ponge ou bien a kan ka taa Gabriel Touré la nka ambulance bɔlen don ou bien ambulance tiɲɛnen don donc an k'olu placew b'o yɔrɔ de la wa fana n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman b'a dɔn n'u nana ponge i bɛ taa sɔrɔ analyse dɔ bɛ d'u ma a tɛ kɛ ponge hali analyse min kan ka kɛ yanni mɔgɔ ka opérer bi na ponge kalo 3 de kɛ a tɛ kɛ est-ce que o ni ponge ka kan wa o de la nin san laban ninnu na ponge de bɛ kɛ laban ye hôpitaux ni ɲɔgɔn cɛ hali région kɔnɔ hôpitaux ninnu olu bɛɛ bɛ tɛmɛ ponge la furakɛliko ɲuman na ani ladamuko ɲuman na donc an ko tɛ se ka ɲɛ o ti ponge kunnawolo o ti jamana yɛrɛ kunnawolo an ko fana directeur waati o waati n'an ye grève daminɛ ou bien hali ni grève ma kɛ a bɛ wuli ni mɔgɔw bagabagali ye a bɛ sanction dɔ ta an kama parce que anw bɛ ka grève kɛ ou bien anw t'a lapasabagaw ye anw ko o ti se ka ɲɛ directeur ye syndicat fana ye syndicat ye syndicat bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a ka hakɛw ɲini ka baarakɛlaw ka hakɛw ɲini ka banabaatɔw fana ka hakɛw ɲini donc n'o man di ale ye ale b'an bagabaga a bɛ sanction ta an kama a taara n'an ye hali tribunal la donc an ko o tɛ se ka bɛn an balodan ka fɔ ni tun ye Dr Ngida Landro ni tun y'ale kan ye wa min ɲini fɛn n'o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye baarabila ninnu kɔni k'u bɛ tɛmɛna an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila ɲɔgɔn faamuya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye délégation dɔ bɔra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ la k'olu taara ɲɔrɔ sirifekɛ fɛ yen u taatɔ la u y'a yira k'a fɔ u bɛna taa jamana kuntigi bɛ jamana kunna bi n'o ye colonel Assimi Goïta ye ko ale ka kɛ cɛbɔ de kalata nataw la u taa kun ye k'u bɛ taa o kuma fɔ ɲɔrɔ sirifekɛ fɛ nka u taara kuma in kɔni fɔra fɔcogo caman na k'a yira k'a fɔ u nana a ka dɛmɛ don Assimi ma ɲɔrɔ sirifekɛ y'u jaabi k'a fɔ ale bɛ fɛn min fɔ ale ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛ ka kɔrɔ a bɛ fɛn min fɔ jamana in kɔnɔ na ale bɛ bɛɛ fɛ wa a b'a fɛ bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in ka dilan o y'ale hakilila ye o sen fɛ maa minnu taara Segu de fɔra ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko segukaw de bɛ bɛnna nin kan ko dugutigi caman de ni Segu maa ɲɛmaw k'olu bɛɛ lajɛlen kumakan don o kuma kɔni a ma bɛn Segu ɲɛmaw ma u caman ɲininkara u ko maa minnu yɛrɛ taara ni Segu tɔgɔ ye olu ma bɔ a kalan wa u m'u ci u ka cidenw tɛ u kana taa nin ɲɔgɔnw na ka taa Segu tɔgɔ tiɲɛ nin ɲɔgɔn hakililaw kan ne nin bɛ kɛ k'olu kan don k'a ti kɛ nin cogo in na yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Tata Darame ale bɔra ka kuma in kan an ka lamɛn n'an ma ɲɛ n ko an bɛ Segu de kuma bɔ nɛni min bɛ kɛ ka da Segu ka bi ala k'an kisi k'an danga n'i y'a ye k'a fɔ Assimi Goïta Choguel Segu ye Mali ye Moti bɛ yen Kaye bɛ yen Sikaso bɛ yen Kidali bɛ yen an bɛɛ de bɛ kɛ k'a fɔ an bɛ transition dɛmɛ anw minnu fɔlɔ sera gouverneur ma k'a fɔ a ɲɛna an b'u dɛmɛ nin cogo in na fɛn caman bɛ kɛ Segu bi anw mun Segu kungo maaw ti bɔ a kalama bi an tɛ bɔ a kalama sini n'o tɛ misi fɔlɔ ka fa o ne ka sagaw fa autorité morale b'a kalama an taara hali wɛrɛ b'a la Segu ka yɔrɔ dɔw y'anw wele ko dɔw bɛ bɔ ko Segu maakɔrɔbaw maa kelen t'u la k'olu bɛ min dɔn minnu dara ɲɔrɔ ne yɛrɛ ni ala kira cɛ sigilen min filɛ ni bɛ ala ni ala kira k'a fɔ maa ye ne wele ɲɔrɔ ye o ko Tata Darame o fana maa minnu n'a mɛn ninnu ye jɔnni ye n ko ni ala ni kira cɛ n t'a kalama n'o tɛ Assimi Goïta ni Choguel ni CNT mɔgɔw n'i y'a sigilen fanga na maa ka dili tɛ dɛ ala ka dili don nka dugawu ni barika de bɛ kɛ k'a dɛmɛ Segu kelen dɛ n'i y'a ye ne Tata kun bɛ bɔ ka nin fɔ bi trop c'est trop ɲɔrɔda min kɛra maa si tɛ Segu yan k'olu b'a Segu ɲɔrɔda kalama maa damadɔ de wulila k'a fɔ u bɛ taa ɲɔrɔ n'a ma ɲɛ ko a bɛ bɔ ni Segu kuma ye a bɛ Segu ka bɛɛ de wele alimami b'o la dugutigi b'o la association minnu bɛ Segu yan olu b'o la an bɛ bɛn ko dɔ de kan nka n'i bɛ wuli n'i yɛrɛ to a ye nka a kana wuli ni Segu de tɔgɔ ye tɔgɔ tiɲɛ min da bɛ Segu ka bi ala kelen ko jɔsi t'a dɔn
an bɛ jɛ k'a jira ala de la wa n ye min fana fɔ wulibali yɛrɛ don wa dugutigiw fana olu ɲininkara ya ko est ce que aw ɲininkara u y'a ɲininka k'a fɔ u bɛ taa sirifikɛ fɛ yen ka taa kuma in min na aw b'a kalama ko k'u t'a kalama yadɔ kuma fana bɛ yen o kuma ye toden ye n'i ye dɔ de ta dɔ kɔ bɛ bɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ka fanga k'a ta a bɛ kɛ k'a taa cogo bɛɛ a t'a bolo ka d'an ye nka an ɲɛ bɛ maa dɔw la olu kɛmɛ k'u désolidariser ka bɔ segu yɛrɛ de la segu maakɔrɔbaw ko tan segu maakɔrɔbaw bɛna nin kɛ segu maakɔrɔbaw tɛ dɛ n b'o fɔ ka n ka kɔrɔta y'a mɛn alimami t'a kalama dugutigi t'a kalama association t'a kalama association maa minnu b'a kalama n'olu de y'a dira a' ye taa n'a tɔgɔ ye a kana taa ni segu bɛɛ tɔgɔ ye ɲɔrɔ sirifikɛ an b'a fɔ bi an b'a fɔ sini an bɛ yan dɔnnikɛbaa minnu bɛ yan segu lasinɛ kanu dɔnnikɛbaa fɛn o fɛn ye dugawu kɛ transition ye an b'olu fɔ bi an b'olu fɔ sini u k'a ɲininkali kɛ dɔnnikɛbaa minnu bɛ segu yan ɲɔrɔnka minnu taara ɲɔrɔ k'u taara sirifikɛ fɛ est ce que olu y'u ci wa n'u ka ciden b'a la don k'a fɔ ko an y'a fɔ a ye taa an k'a lajɛ sa segu ye dɛ segu bɛɛ masa o maa dɔw bɛ yen ko sijɛw anw tɛ sifin ye o segukaw bɛɛ ma bɛn kuma ka dɛ ninnu de wulila u yɛrɛ k'u bɛ taa seko fɛ yen n'u taara u ma min sɔrɔ o y'u garijɛgɛ ye nka min bɛ fɔ CNT mɔgɔ ye Asimu ni Sugɛli a y'a janto a yɛrɛ la kuma dumani dɔw bɛ se kuma dumani fɔli la nka barika tɛ dɔw ka kuma na. an balodan ka fɔ nin tun ye Tata Darame kan ye ka bɔ Segu kuma kɔrɔmara tɛ dɔwɛrɛ bini n'a ɲɔgɔnna caman segukaw ko tan segu y'a do tan segukaw wulilen bɛ k'u jɔ tan segu tɔgɔ de kɔni kɛlen bɛ ka diɲɛ lamini bi k'a sɔrɔ segu yɛrɛ t'a dɔn fiɲɛ wula yɛrɛ n bɛ da fan nɔfɛ kunkolo ɲimina mago tɛ ɲɛkili coron kojugu la koyi ala ka hakili ɲuman d'a ma u ka sabali u k'a kun bɔ segu kan mali fan bɛɛ ye dugu ye wa bɛɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ i bɛ fanga in kɔ jamana ka basigi kama nka ka taa sanga ni waati bɛɛ dunu de dulo in gɛrɛ na dunu ni bala i ta fan kama ka segu tɔgɔ cɛ segu ye yɔrɔ laharamaba ye nin ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman da kɛbaw ma n'an bɔra radio tɔgɔla don ɲɛnamayara kucalakaw fɛ Yakuba Dambele ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ David Kulubali ye kuma min fɔ o filɛ kalo tile 13 san o san o don talen don an ka diɲɛ tɔnbaw fɛ i n'a fɔ UNESCO i n'a fɔ Nations Unies ni o ye jamana hɔrɔnyalenw ka jɛkuluba ye fɔ a ka faamuya k'a fɔ fɛn fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bi na kun b'a bɛɛ la wa fɛn fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bi nafa b'a bɛɛ la radio ko bɛ sen na a bɛ san 100 caman bɔ bi a dabɔkun de ye an ka se ka radio ka baara kɛtaw ni k'olu kɛ maaw bɛ radio faamuya cogoya min na k'o ɲini k'o dɔn maaw kan ka radio faamuya cogoya min na k'o kɛ maaw ye ani hakilina min bɛ maaw la yaasa an ka jamukanw yɛrɛ minnu bɛ k'an fɛ u ka se ka sabati minnu bɛ k'an lamɛn olu ta de don radio ye baarakɛminɛn de ye baarakɛminɛn sɛbɛ radio a bɛ jɔli kɛ a bɛ ɲɛli kɛ waati bɛɛ peut-être waati bɛɛ caman na maaw ti kɔn ka a nɔ ye nka radio bɛ ɲuman yɛrɛ de kɛ an kan k'an jija an bɛ an bɛɛ de i m'a kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i ta di radio ninnu ye f'i k'o bila i kunkolo la an k'an jija radio taabolo antenne lamɛnbagaw de ta ye f'anw de k'o faamuya ne ni Karama Sinɛ bɛ kɛlɛ la a kana yɛlɛ antenne sanfɛ ka régler yen nɔ yen t'a régler yɔrɔ ye parce que o t'aw kelen ta ye o ye jama ta de ye voilà n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ. o kɛnɛ in kan a tilala ka ka kuma bara di Laji Sako ma o ye radio baarakɛla ye o yɛrɛ ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Balaji Sako radio kɛra 2 Kucala ka kɛ ni kɛnɛ n'a bɛ ɲɛnamaya ka tali kɛ radio tɔgɔla donna n'o ye 13 février o hukumu kɔnɔ radio ye minɛn de ye a bɛ se ka yiriwali kɛ ni a kɛcogo ɲɛ a bɛ se ka tiɲɛni kɛ ni ma se a kɛcogo la an sigikun ye développement de ye f'an k'o bila an kunna ni o yiriwali ye mais an kana sɔn cogo si ka an bila k'a fɔ ko an bɛ futinɛ wuli jɔyɔrɔ ko ninnu filɛ nin ye tiɲɛna ni radio ko kun lawulo kama s'a sɔrɔ mɔgɔ min a initiative ta olu t'a kɛ sabu outil min don a bɛ kunnafoni di mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ ɲɛnajɛ a bɛ kɛ sababu fana ye a bɛ cilaw lase walima ka kunnafoni di mɔgɔw ma n'a fɔra yɛrɛ ka taa jabarani dɔw la ka taa journal lamɛn i b'a sɔrɔ tan tɛ yen nka a heure mana se n'a bɛ radio bolo ka ban a b'a fɔ dɔrɔn i b'a dɔn ko nin ko in kɛla nin yɔrɔ la nin radio yɛrɛ nafa yɔrɔ filɛ nin ye kunnafoniw bɛ don a la ɲɛnajɛw b'a la radio yɛrɛ dɔw yɛrɛ b'a sɔrɔ la negebɔfɛn don sabu min mana kɔntan u bɛ radio sigi min mana wuli jɔyɔrɔ ko nɔfɛ donc finalement radio yɛrɛ kɔni kɛla an b'a sigi fanga ɲini kama mɔgɔ minnu bɛ a lamɛn finalement n'u t'i ka tɔndi yɛrɛ ye i b'a fɔ ko ne nin kunnafoni so lamɛn i tɛ foyi lamɛn u yɛrɛ jɛn ko kɔ k'a sɔrɔ radio ye foroba de ye radio tɛ mɔgɔ kelen ta ye o n'i y'a sigi a ban dɔrɔn i y'a kɛ foroba de kama. an balodan k'a fɔ nin tun ye Balaji Sako ka bɔ Kucala u ye fara ɲɔgɔn kɛ radio ko yɛrɛ ye mun ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye radio baarakɛlaw don maakɔrɔbaw don radio kan radio tɛ se ka kɛ foyi ye ni min tɛ radio ko lamɛnbaaw ta don olu de ta ye radio ye radio bɛ bɛn cogo min na
i ka dɔ k'a bɛ bila olu ka magama kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka nin hakililaw ni olu caya jamana in kɔnɔ na ɲɛta ala ka sabati n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an taa Laginɛ jamana kan kasana min kɛra Laginɛ jamana ka sɛgɛtanburu kalo tile 28 tɛmɛnen na hali bi ko o kiiri baaraw bɛ sen na fɛn min ye maa kasaralenw sa olu ka dantigɛliw kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ jateminɛkɛlaw y'a jate k'a fɔ ko ni o waleya in k'a bɛ ka da maa jalakilenw kan nin waati in na barisa ka sababuya kɛ k'u ye nin jugawale caman ta ka maaw sɛgɛrɛ o kɔfɛ an bɛ taa Iran jamana kuntigi Ibrahimu Ari Asi ale bɛ taama na sini jamana kan kabini tarata don ni tile 3 tɛmɛn yɛrɛ kunte dɔwɛrɛ ye ka taga baaraɲɔgɔnya sinsin u ni sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana fila in ka bɛn ɲɔgɔnya a bɛ san 20 bɔ bi ko fɛn min ye Iran jamana kuntigi k'ale kuma se sini fɔlɔ a jirala ko nka bi kɔni ko a bɛ sini jamana kan ni waati na fɛn min ye sini jamana faaba ye n'o ye pɛgɛn ye a bɛ ni waati na o kɔfɛ an bɛ taa Benin kalo tɛmɛnen na a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye wasaden kalata jaabiw ko jɔyɔrɔ 28 ko dira fanga sinaw ma kɛmɛ sarada la ni y'a ta k'a lajɛ ko wasaden 109 cɛ la ko jɔyɔrɔba de dira wasaden fanga sinaw ma ni waati na wasabulon ka baara kuraw olu daminɛna ni dɔgɔfurancɛ yɛrɛ kɔnɔ san 4 kɔ fanga sinaw kuma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wasabulon kɔnɔna la nka bi k'u bɛ wasabulon kɔnɔ k'u ka baaraw kɛ o kɔfɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan ni ye zonba kule maa 5 ɲɔgɔn ye tɛgɛ dara olu ka Côte d'Ivoire finitigilakaw ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔ ni ye ni maa 5 yɛrɛ ta ka lajɛ k'u bɛ taa garanda maaw la k'u bolofɛnw daraki ka b'u bolo ale ni nin jugawale caman ka ɲɛsin maaw ma nka ala ni Côte d'Ivoire finitigilakaw ka wuli ka jɔ senfɛ k'u sera ka tɛgɛ da ni maa 5 in kan fɛn min Côte d'Ivoire dugu min bɛ wele Yopugu k'u sera ka tɛgɛ da ni maa ninnu kan ɲɛ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ni n'a ɲɔgɔnna fɛn bɛ yarabi ala ka furabu kelen bali ka woro ɲɛ ma ka basi lafiya badabada k'o sabati sini aw ni seri kula bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala sɔnna ma aw ni ne dɔgɔfurajɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni masara mali ma an ka jɔnya jɔ an kan